Aminata Kaba in sɔgɔma. Il faut ka sɔgɔmada fɛ foli bilema ka foli bila Amadou El Konare ma ka foli di an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ diɲɛ fan o fan. Kaba bisimila an bɛ don an ka baro kɔnɔna la a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye CNT mɔgɔw ka session filanan ye a baaraw daminɛna kunun ɲɛfɔli kɛ an ye a baara daminɛ baaraw kɛra cogo di ni o bɛ cérémonie d'ouverture ko fɔ. I y'a fɔ cogo min session d'avril a bɛ fɔ ale ma ni cogoya la tantɔ ordinaire don min ni assemblée i n'a fɔ CNT bilala bulonba de nɔ la bulonba bɛ minnu kɛ laada la donc bulonba bɛ ko minnu kɛ CNT fana bɛ olu ko ninnu de kɛ. I b'a ye k'a fɔ kunun wulafɛ an fan fɛ baara in a ninnu dɔ baaraw kɛra ka sababu kɛ ni ale bɛ kɛ mɔgɔw bɛ wele ka na ale premier ministre o tun bɛ a kɛnɛ kan a ɲɛminɛbaga tun ye CNT yɛrɛ ɲɛmaaba ye colonel major Maliki Diaw. I b'a ye k'a fɔ ka fara ale yɛrɛ kan dunanba wɛrɛw kun bisimilalen don CNT kɔnɔ kunun baara in na o kun fɔlɔ ye Burkinakaw olu ka assemblée ɲɛmaaba Alassane Bala Sagande o nana ka na a ka solidarité kɛ an fɛ ka fara ale kan Togokaw olu fana ka assemblée ɲɛmaaba o ye muso ye Chantal ale fana kun bɛ a kɛnɛ kan Ganakaw fana ni olu ka député caman ba nana ka fara o kan ka fara premier ministre ni a ka gouvernement mɔgɔ caman kan dantigɛli kuma olu kɛra Maliki Diaw yɛrɛ fɛ wa dantigɛli kumaw dira dunanba ninnu ma u bɛɛ ye foli di Mali fangacɛ furancɛ fanga man kan u y'a fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn k'a fɔ ko n'i bɛ fangacɛ furancɛ fanga la i ka priorité kan ka kɛ min ye ka baaraw kɛ kalata jɛlenw olu ka labɛn walasa mɔgɔ minnu bɛ na e kɔfɛ ani fana ni fanga dafiri min kɛra o fanga dafiri ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ donc réformew ka kɛ CNT jɔyɔrɔ ye min ye u bɛɛ lajɛlen y'a kuma fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn min ye Burkinakaw yɛrɛ ka assemblée président i b'a dɔn olu ka ta ka ani an ta ka surun ɲɔgɔn na ka sababu kɛ fanga dafiri de kɛra nka olu ka fanga dafiri kɔfɛ u ye réforme minnu kɛ o kɛra sababu ye olu bɛ sɔn ka fanga dafiri ma n'i ye Ganakaw fana ta ka jateminɛ fanga dafiri cayara Gana ka tɛmɛ jamana caman ba kan diɲɛ kɔnɔ mais Ganakaw ka fanga dafiriw kɔfɛ u sera ka wuli k'u jɔ kɛlɛ bi in na u ka démocratie ye misaliya ye farafinna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mais n'i ye Gana jateminɛ i b'a ye k'a fɔ Gana fanga dafiri cayara coup d'état cayara Gana ka tɛmɛ jamana caman kan o wagati ninnu de Ganaw de tun bɛna kun kɔfɛ ani fɛn wɛrɛw la anw fɛ yan nɔ tellement que gɛlɛya tun b'u ka jamana kɔnɔ donc ninnu ye jɛɲɔgɔn ye minnu nana an ka jamana kɔnɔ ka na ladilikanw di an ma a kɛra cérémonie dumanba ye kunun tilegan yan fan fɛ CICB la. Ok an bɛ taga ɲɛfɛ ni baabu ye Kaba fɛn min ye CNT mɔgɔw ka nin session filanan in ye session kɔnɔna la sigi kɛlen don ka fɛn jumɛn de makɔnɔ. A bɛ bɛn tile 90 de ma walima kalo 3 o tile 90 kɔnɔ fɛnba 3 olu bɛ sɔrɔ a kɔnɔna la a fɛnba fɔlɔ o ye sariya minnu ni o bɛna di CNT mɔgɔw ma u k'u hakilina di olu kan u ka ban walima u ka sɔn a filanan o bɛ tali kɛ weleliw ma a bɛ fɔ min ma ko interpellation ministre minnu ni majɛ bɛ olu ka ministeriso cakɛda dɔ la ka ɲɛsin jamanadenw ma k'u wele ka na u ka na ɲɛfɔli kɛ walima k'u wele ka na jalaki bin u kan o ye a filanan ye a sabanan ye min ye o ye visite de terrain ye jamana marabagaw y'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ nin fɛn masina jɔ i n'a fɔ yirimajɔ sira a fɔra k'a bɛ kɛ san 3 kɔnɔ a lahalaya bɛ cogo di walima jalakɔrɔji sira a lahalaya bɛ cogo di a problème ye jumɛn ni u taara visite terrain na n'u y'a dɔn k'a fɔ ko a ko bɛ nin cogoya de la tan dɔn ministre min n'a b'o kun kan soit u bɛ sɛbɛnni kɛ k'a ci a ma a ka ɲɛfɔliw k'u ye walima u b'a wele ka na kurunba sanfɛ k'a ɲininka a dalakan na u bɛ nin 3 de kɛ o 3 la an ye fɔlɔ min fɔ o ye projet de loi ye i b'a ye k'a fɔ projet de loi 14 ɲɔgɔnna olu bɛ tabali kan ka ban CNT tabali kan ka ban projet de loi 14 o 14 na 8 b'a la minnu yɛrɛ tun bɛ session tɛmɛnen na nka olu renvoyera k'a fɔ ko majɛ kunkurunin b'u la k'u ka u lajɛ k'u bila ka na donc gouvernement de y'u bila ka na o projet de loi 14 ka fara o kan gouvernement bɛ se ka dɔ wɛrɛw fara o kan mais pour le moment projet de loi 14 de bɛ yen nɔ o ye projet de loi au niveau interpellation niveau la o kɔni o yakubayalenba don ka sababu kɛ CNT mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ o ye ne wele kun o ko ne ma ko ministre 7 de b'ale ka ligne de mire la déjà donc o kɔrɔ ye k'a fɔ hali an taara session dɔ in fana datugula ka sɔrɔ ministre 3 kun kan ka taa ka t'u ɲininka o dalakan na o bɔra a dɔgɔ kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ o sɔ kɔni o daga falen don kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ kabi dɔgɔkun nata an dalen b'a la k'a fɔ interpellation bɛna daminɛ visite de terrain fana bɛ o cogoya la ten tɔ visite de terrain dɔw tun bɛ yen minnu déprogrammera ka sababu kɛ u tun taara congé la o visite de terrain olu caman bɛ continuer mais Fanta Tomota min yɛrɛ ye
bɛ ka CNT mɔgɔw kɔnɔ ni tile 90 in kɔnɔ o bɛ tali kɛ réforme institutionnelle kelen découpage administratif olu fila siga foyi t'a la u ɲiyɔrɔba bɛ kɛ o baara la wa u kan ka baaraba kɛ o ko kan réforme institutionnelle a gafe kun fɔlɔ mana kɛ a bɛ na da olu de ɲɛkɔrɔ k'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ u ka jateminɛ k'a la nin bɛ bɛn jamanadenw ma nin tɛ bɛn wa olu b'u hakilina di a kan an y'a ye k'a fɔ fɛnba dɔ ye assemblée fɔlɔ min ni Isaac tun ye o maa ɲɛmaa ye Musa Temine ta in ko tɛ gɛlɛya dɔ y'o sɔrɔ 2017 ka sababu kɛ sɛbɛnfura min n'o tun ye révision constitutionnelle o taara di olu ma tiɲɛ don Gwara Dabaw y'u ba la mais assemblée a voté fo mɔgɔ camanba mais problème tilala ka wuli jamanadenw fan fɛ o ye kojuguba de o b'a jira k'a fɔ assemblée min bɛ jamanadenw tɔgɔ la o ni jamanadenw kuntilenna tɛ kelen donc CNT kan k'i janto o yɔrɔ la réforme institutionnelle ko la parce que o assemblée ye a ka kiitisi di k'a fɔ ko sɛbɛnfura dɔ k'o bɛ se ka kɛ jamana cɛtigɛba sɛbɛn ye o y'a sɔrɔ jamanadenw fanba ye o sɛbɛnfura ye don min olu y'a jira k'a fɔ ko non ko nin ko cogoya si la k'an tɛ se ka sɔn nin ma o b'a jira k'a fɔ ko jamanadenw n'o bulonba kun tɛ kuntilenna kelen ye hali dɔɔni CNT kan k'i méfier fɛn belebeleba min na o ye o ye découpage administratif fana b'o cogoya la ten tɔ o fana kuma ka ca ka sɔrɔ kɛ CNT problème ye min ye a mɔgɔ camanba bɛ yen nɔ minnu taara Bamakɔ yan nɔ tiɲɛ don région bɛ bɛɛ la mais gɛlɛya minnu bɛ découpage ko in na sigidaw ni ɲɔgɔn cɛ maa dɔw bɛ kan ka bila ka taa commune dɔ fɛ walima cercle dɔ fɛ min ni olu kungilanna tɛ kelen c'est très sensible donc CNT kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nin baara kolo girinba fila ye Amadu ne ka ɲininkali bɛ tali kɛ an bɛ ka kuma session filanan kan n'i ye fila fɔtɔ o b'a jira fɔlɔ de kɛra ni a bɛ fɔ wasaden maa o maa n'i ye wasaden ye o ye wasadenw ye sigidaladenw de tɔgɔ la nka session fɔlɔ kɛra ka ban an ma CNT wasaden si ye min taara restitution kɛ min ye kɔmasegin baara kɛ a ka sigidaladenw ye en tout cas ne kɔni m'a ye n'i y'a sɔrɔ kaba ye jateminɛ k'a la est ce que n'u m'u janto ka taa kɔmasegin kɛ bulonma tɛmɛnenw binna min na ni jamanadenw banna u ka fɛnw na est ce que o problème tɛna nale surtout a fɔra jakusa ni transition in kɔfɛ réforme yɛlɛma kan ka kɛ kalafili la ka sariyasun yɛlɛma ka fɛn caman kɛ ni u y'a kɛ ka t'u ka saraw ta ten k'u bolow kɔrɔ ta fɛnw na k'a sɔrɔ u mana sigidaladenw ɲininka k'a ɲɛf'u ye an ye nin luwaw ta an ye nin ta an bɛ fɛ ka nin kɛ normalement u kan ka s'u ka basew ma sigidaw kɔnɔ k'u ɲininka an bɛ fɛ ka nin kɛ nin de votera pour que sigidaladenw k'a dɔn n'o tɛ n'u bɔra ni gafebaw ye ka na gafew da an bɛnna nin kan gɛlɛya est ce que gɛlɛya wɛrɛ tɛna wuli jamana kɔnɔ siga foyi t'a la i ka nin kuma in kan ka bɛɛ de interpeller CNT donna gɛlɛya min kan nin y'o problème gɛlɛya de mɔgɔw donna par exemple mɔgɔ dɔw donna minnu a ma dɔn u donna hukumu min kɔnɔ par exemple n bɛ misaliya kelen ta lujuratɔw ka présidenti o donna a dɔnnen don o donnen don lujuratɔw tɔgɔ la o ka restitution ka nɔgɔ a bɛ association lujuratɔw ka association ɲɛmɔgɔ a n'a fɛngɛw fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn k'a fɔ an ye nin de kɛ anw ye nin de fɔ lujuratɔw tɔgɔ la o ka restitution ka nɔgɔ mais mɔgɔ minnu hali sini mɔgɔ si t'a dɔn u donna hukumu min kɔnɔ o de ye gɛlɛya alors que o de jama ka ca CNT kɔnɔ ka fara o kan surasi dayakɛ min fana donna olu bɛ fɛngɛ kɛ min olu bɛ restitution kɛ jɔn ye surasi camanba bɛ fɛn kɔnɔ olu bɛ restitution kɛ jɔn ye o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ minnu donna jɛkulu tɔgɔ la olu bɛ se ka restitution k'u ka jɛkulu n'a fɔra ko o de kama CNT ni bulonba différence kun ye bulonba bɛ circonscription électorale de mɔgɔ représente mais CNT bɛ tun bɛ jɛkulu de représenter jamanadenw bɛ se ka sɔrɔ o jɛkulu kɔnɔ par exemple ni chambre de métier mɔgɔw ni chambre de commerce mɔgɔw n'olu ka représentant bɛ yen ni association des journalistes ka représentant bɛ yen nɔ olu dan ye dɔrɔn ka journalistes fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛf'u ɲɛna an ye nin de fɔ journalistes tɔgɔ la chambre de métier mɔgɔw olu mana fɔ an ye nin de fɔ chambre de métier mɔgɔw tɔgɔ la o la restitution bɛ kɛ o cogoya la jamanaden bɛɛ bɛ se ka lasɔrɔ k'a la mais a ma kɛ o cogoya la ten tɔ dɔw tun bɛ yen nɔ jɛkulu dɔw bɛ yen minnu tun kan ka maa ci olu ma maa ci donc sisan olu bɛ kumaniya kunnafoni na ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ minnu maa tɛ olu bolo olu kɔni donna parce que u taara u korondo Kati donc ninnu bɛɛ ye gɛlɛyabaw ye minnu bɛ baara in na nka o tɛ a bali
u yɛrɛ fana ni i y'a fɔ cogo min c'est très important u yɛrɛ fana kan k'u organiser sisan ka yɔrɔ dɔw jateminɛ hali i bɛ se ka commune dɔ jateminɛ Bamakɔ walima ka commune dɔ jateminɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw b'a fɔ anw ye nin de kɛ anw ye nin de kɛ i yɛrɛ hali ni mɔgɔ m'i ladon i yɛrɛ ka circonscription électorale dɔ ɲini yɛrɛ ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ CNT maa 100 ani maa 21 u bɛɛ ka jigin ŋaɲa kɔnɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ malidenw ye o de nafa bɛ bon siga t'a la ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye nin bɛ sɔgɔmaden na décryptage datugu ka ban kuncɛ kuma ka foli kɛ dɔrɔn ka foli kɛ kosɛbɛ an teriw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kitakaw fɛ yen nɔ Sanba Tarawele a bɛ ka message caman an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn maa o maa ni olu bɛ an layɛ Amadou Kuyate Aba an bɛ a fɔ yan fɔ Segu ka Fode Kone fɔ ka honorable Jarasuba fɔ sɔgɔmada in na ka foli di kanubaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kaba yɛrɛ bɛ fɔ ka ɲinini walawala la honorable an bɛ bɛɛ fɔ minnu y'an filɛ ani minnu m'an filɛ hali bi k'u bɛɛ ni sɔgɔma merci beaucoup k'i yɛrɛ fo i ka soli ka wuli o la fɛn min ye an baara ɲɔgɔn Kasim Traoré ka bɔ radio Kiledu la jɛmukan in kanubaga ba don an b'a fɔ cogo di ta non o dogo ne kɔrɔkɛ ye ne wele a ko k'u ko ma ko n dɔgɔnin bɛ n ka foli kɛ dogo don n ko Kasim yani i dɔgɔnin k'i ka foli daminɛ ne fɔlɔ de y'a siga t'a la o kuma y'a sɔrɔ o yɔrɔ la fɛn min ye Mamadou Bachir Diallo an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di ale ma a bɛ États-Unis ambassade kɔnɔna la an bɛ a n'a cakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo fɛn min ye convention nationale des juristes du Mali an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni o ɲɛminɛbaga o ye Ismaël Yoro Diko ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ninnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ u ka hakɛw bɛɛ lajɛlen dɔn u ka se ka o dɔn an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ne ka musokɔrɔba Safiatou Traoré fo yan fo Faransi an bɛ ale fo Segu ka Kane Kirina ka n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma fankelen jara ale bɛ Bajanbugu la an bɛ foli di a ma an bɛ wuli yan yɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake ale bɛ dugu kunkanko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala ka tile yɛrɛ